Jefari ma kuyate ni bela jelembe ale do makuyate numéro 2 la ala ye aka kalfa minala kona minisma fintigu uluka bolma fenyele na dugu jugoro mugu do kan ka chini uye ayira la ka fako ma chaman jokina asenfe sotraka ale ni yara service o essence ferela ulu benata barabla dola novembre kalo klem gwan kele banamba ye dugu dobe che marfatigi do willa kata ye école so jeni ambalma amena ni kibaran ni wala yebi don kibaru konnala mako yate numéro de ni ayre la ka fako ale yere ko huye dongli de la bahe mali konnala ala e ale ka kalfa minala ka keni bitenen yaye novembre kalo clé wolonvla kawla do naka fo mako yate numéro de ko aka kalfa minala la bamako kono yano ko ga ko akoni kunski robenindo burkina faso ma ko sabla apme no apme santan sheki nyokona bo kawla do naka fo ma ale kon ka kalfa minala la ka asito sambina ni worola bakato ale tara ka demso nani to ako kibaraware mambolo ka dawkulo kan o de kona minisma findiku ulu ko ka bolma fe o yalla jugoro mugudo kan ni o chilani uye kawla do naka ko ni minisma finitigi nunu ko nunu ko ku ye togo kawiye ko nunu ko ne pme u ka lakana barawla u ko tara yere dugu jugoro mugudo ko ka kerengere ni ala batuma ni oni kona yere ko ni dugu ko na chela o be kilometre bi saba nyogona bo ko nunu ko ka bolma fe yele ne dugu jugoro mugu kan a chilani uye nga ayere la ka foko mo ni mato adafe finitigi woro ulu ko ni jogina ko sebe ni ko dafe ga obenata minisma findigu ulukoni ayeka foko shi ko ntena ulukoni sigi ko uga barawla ko fenfe ko nika kan ko ulukoni be oke wala sa choga amna mo uluni ubolo fen obeseka lakana choga amna banamba yendu do be no chemar fatigu ko ntara kata ye école so jini kibana mtarama ulukoni ayeka fo ke warla aleni kolobo ni ayira la ka foko ni dugu fla bela jelembe banamba konna la jamar fatigi do ko ne willa kata ni école sonunu kata ulu direction ko ni jini ka klaka u kono fin bela jelen jini kawla dona ka fo ko kabini école ta temele ni clé damadonier kerengere ne la octobre kalo clé tan shekere ko jamar fatigi nunu ko ni kuntara kata ni kalanso nunu ko ni ndatuku ko ga o ko fe ala ni école karamo ulu yera ko ni ka chesri ulu ko ni fenetara ka kalanso ko ni dayele wala sa demsenu ulu be se ka kalanke chukayamna ore okumun konnala alamsa temele novembre kalo clé saba ni chemar fatigi nunu willa tuguni ni gata tado ni dugu fla u kalanso direction konnala wasere do yera ko ni ka fala ko ni chemar fatigi nunu ko ni ayire ka fo ko u ko ni beta tabla ni dugu nunu ko ni fene ses komula ni oye u ga sigida kenya so fene kuna fon kunchela kibara wore mambulo kada kuloka ode station sotraka aleni yara service lukon barakela ya yire ka foko lukon menata clé saba barablala kawla dona ka fo ni barakela nunu lukon ayire ka foko lukon ka hake u koni sabatilete o kum konala uye awale ka foko clé saba barabla ni obena da novembre kalo clé mugani kele katabla a clé mugani sabala ko ni ulukon ka la nyinu ma sabati o wati nun kon konala ko ulukon dena usigi ka upolo daw senga ko mu yere ali barabla kudaye ko o kon fenebe u ka jate u konala nun kon ka ni wilika jon nun kon kunte dore ko wala sa cuga na uluka heke o be se ka sabati ko kerengere ne ala mo mun konte amola aleni INPS ula ulu to be se ka sebe ulula cuga amna contrate mun bolo contrat di uluma aleni mun kon be no ni akakan doga fara ulu kon ga sarawaru kan ni ama fara akan wala sa ulu yere kon fene ka sarawaru dob se ka fara ulu kan cuga amna aleni fene mun gena ka bo barala ka soro kun jonjonte u ga genuna ulu yere kon fene be se ka bla u ga hake kon la cuga amna ugani seben konala uye ahirega ko hage nyini je kulu fene ko fere ko ni katige wala sa joga amna baga kana se ka ke uluma ko sabla ni munu ko ni ka wilika jotera ko kele ko ni be se ka bo fa were fe kana bi uluka ulu yere ko ni masiki ni munu nye ni barakela nun ko ni ayire ka foko ulu ko ni be fe ni wale ya nunu fen fe flene ko fuga siri abedana ambalma ni kibaran nup mambulo kada okulo kan bi ani che aka kulo ma jala akambe anyogona were